An filɛbaw ni fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye, bi ye lahɔrɔma don ye, bi ye bato don ye. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala k'an ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala ka juma timɛko ɲuman jira an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na. Tile hɛrɛ, Ala k'a caya, Ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi sɔgɔmada in na, an bɛna na kuma jo sariya kow kan. Mali ale ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandilen don ko ka Mali ka jo sariya kow fɛ, min ye minisiri Mamudu Kasoge ye, a ko olu ye baara min kɛ, o ma diya ale ye. Kɛlɛ bin don, n'o ye 26 mars ye, san 35 ɲɛnamayali kɛra kununko. Premier minisiri ale bilara jamanakuntigi nɔ na ka taa jiri feere da, kɛrɛnkɛrɛnnenya la monument des martyrs ale la Badalabugu pont jigiyɔrɔ. Barosigi dɔ fana kɛra pyramide du souvenir la. An n'an da don o bɛɛ lajɛlen na ko numéro kuraw sɔrɔla polisilakaw ni finitigilakaw ye yaasa maaw ka se ka weleli kɛ joona. CDM ale fana ye barosigi kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw bɛ se ka numéro ninnu sɔrɔ cogo min na. O maa bɔ yen, kɔkan kibaruyaw olu bɛ na an yɛrɛ fɛ yan bi. An ka lasigiden bɛ Allemagne, ale ka sɛbɛnw ale y'olu di. Union africaine, n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye, ale fana ka maaw bɛ taama la an yɛrɛ fɛ yan. Nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan sa, an na kɔkan kibaruyaw kɛ k'o dafa. Farikolo ɲɛnajɛ cɛbɔ ye maa kelen, n'o ye Muazu, n'u b'a wele ko Baba Sise. Ale kelen pe dɔrɔn de ka gafe tɛmɛna ni avril kalo tile 16 kalata min kan ka kɛ, u na taa fuguri bɔ daba da la, sabula ani maa tɛna kɛ ɲɔgɔn na. A kelen pe don. Maa minnu b'a ka sɛbɛn kan, a bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ, an na olu yira la bi sɔgɔmada in na. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ fana, Itali ale ye 2-1 kɛ kunun, 2-0 kɛ kunun Irlande la. Hakili la k'a fɔ ani Bosnie de kan ka bɛn yaasa ka se ka ye coupe du monde kɛnɛ kan, sabula Europe barrage bɛ senna hali bi. Badenya ntolatan senfɛ, Brésil ale ni Argentine tun kan ka badenya ntolatan kɛ sɔɔni sisan. An b'a bɛɛ lajɛlen walawala, a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bamananw ko ko ni yanni maa min ka kɛ tiɲɛfɔla ye, i ka kɛ tiɲɛ baarakɛla ye. Cɛkɔrɔba nogojugu k'o kɔ tɛ dibi. N'i y'a ye ko maaninfinw bɛ i kɔ, i b'u ɲɛ, o ye tiɲɛ ye. Nka maa min tɛ ko kun, ko tɛ se ka kɛ o la, wa ko bɛnnen tɛ maa caman na fana. Sɔgɔmada in na, Falaye ko yalama malidenw yɛrɛ ja labɛnnen don ka ɲɛsin dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma wa? N'i ye Mali jamana ta, kabini a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, yuruguyurugu a yera an ka masakɛ bɛɛ lajɛlen tile la, k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se général d'armée Asimi ma. Falaye, bɛɛ lajɛlen ye i bɛrɛmafɛɛrɛ sigi ni a ye. O la sa, ko degun yɛrɛ ye fanba min ye, anw minnu da bɛ kuma na sɛlɛku mɛlɛku su ni tile, anw minnu b'a la ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ, ni zonbaw ni olu minɛli n'o tɛ kɛ sanga ye, min ye zonmisɛnninw ye, olu de bɛ minɛ su ni tile k'olu yira diɲɛ bɛɛ la. Belebelew, n'o ye jɛgɛbaw ye, olu b'u namatuna nin waati in kɔnɔna na. Fanga mana Mali la, min ma wuli k'i jɔ fana ka fɛɛrɛw sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka se k'a kɛlɛ sigi, masakɛw u y'u sew kɛ ka wulikajɔ kɛ, bɛɛ lajɛlen ni bɛlɛla fɛɛrɛ, nka bana ta waleya in b'i sɔn hali bi, sabula a donna maaw taabolo la, a kɛra tabiya ye. N'i taara baarakɛyɔrɔ min na, nin y'aw ka worosɔngɔ ye yaasa n ka sɛbɛn ka se ka se aw ka ɲɛmaaw ma. Ni polisi y'i minɛ, i na 100 don o bolo. N'i taara i ka sɛbɛn ɲɛnabɔyɔrɔ tribunal la, i na donbolow kɛ. Fitinin fara belebeleba kan ko anw yɛrɛ ɲɛna sa ko an tɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɔkɔrɔma don ni baaraw kɛ. Maa min bɛ sɛkili kelen suɲɛ, Falaye, o la n'i ye maa min ye ka 100 di k'a kungo ɲɛnabɔ, ni miliyɔn se b'a ye, a b'o sigi sen kan k'o kɛ. Kuma tɛ bi maaw yɛrɛ bolo, wari nɔgɔlen tɛ yen, wari jugu tɛ yen. Maa maa bɛ yen ko musaka b'i kun, se b'i bolo, i bolo fila b'i kɔ sɔrɔ, o yɛrɛ ka kuma na, e de ye baana ye, e de ye setigi ye. Sifinnakaw, olu ka sira tɛ a la, u b'u sanga bɛɛ lajɛlen ma. Mali siniɲɛsigi, Mali yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ, An yɛrɛ kan ka wulikajɔ minnu kɛ, baaraba minnu sigira sen kan yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu sigi, Amadu Tumani tile, Alifa Umaru tile, Musa ka taa se Modibo ma, fo min ye Asimi ninnu tile ye bi Falaye, a baaraba baarabaw caman sigira sen kan ka ATT to fanga la. N hakili la k'a fɔ Modibo Sidibe ka premier ministre waati, olu ye fɛɛrɛ 99 bɔ ko k'a lawaleyali daminɛ Falaye. Polisiw ka syndicat ko k'a ti kɛ dɛ. U ye conférence de presse kɛ Bourse du travail la yan ka taa fɔ ATT ye ko wa ko Modibo bɛ fɛ k'i ka fanga tiɲɛ han, ko ka taa numéro dɔn polisiw ka yɔrɔ la Falaye, n'u ye fɛn minɛ i ka weleli kɛ. A ko ma diya Bamakɔ yan dɛ. O sɛbɛnw o 99 dalen don kɛrɛfɛ, o ma lawaleya Falaye. ATT yɛrɛ ɲinitɔ taara bɔ fo Kanadakaw fɛ yen ka na ni vérificateur ye Falaye. An ye mun kɔlɔsi? Don dɔ la sɔgɔma, vérificateur yɛrɛ tun taatɔ don kaso la. A m'a ta, a m'a minɛ, a m'a foyi. Sabula ani maa minnu karila ɲɔgɔn na, olu ka girin ni ale yɛrɛ fana ye Falaye, k'a don ka tila k'a bɔ, sabula waleya in a taara sariya sira fɛ. Nka bi, fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan, baara minnu bɛ sen na, furancɛla fanga kɛlen ka wulikajɔ min kɛ Falaye, ko n'an m'an kɔlɔsi, Asimi bɛ sɔn ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi la dɛ. Sabula ale wulilen don k'i jɔ, sɛbɛn a tɛ don kiiri maaw ni sɛbɛn fosi cɛ. Nka min ye kiiritigɛ yɔrɔw ye, min y'an ka sigidaw ye, min y'an ka baarakɛ yɔrɔw ye, yalama anw minnu yɛrɛ ye jamanadenw ye, fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan, an jɛlen don n'a lawaleyali ye wa? Yalama anw minnu bɛ bi n'an bɛ taa an ka sɛbɛnw minɛ yɔrɔw la, anw minnu bɛ bi n'an bɛ taa an ka mago ɲɛnabɔ baarakɛyɔrɔw la, anw minnu bɛ bi n'an ye maa maa ye f'an ka dɔ don u bolo ka se k'an ka ko teliya, ko yalama anw yɛrɛ bolo an tɛ ka yuruguyurugu kɛ ka Falaye? Bi fɛɛrɛ minnu sigilen, min ye waleya minnu sigilen, n'o kiiriw bɛ ka kɛ bi, n'o jaabiw bɛ ka sɔrɔ, jamana bɛ ka musaka caman minɛ, ko nin bɛɛ ɲɛna cogo o cogo, sɔgɔma n'i taara baarakɛyɔrɔ k'i bɛ taa wari minɛ Falaye, a na f'i ɲɛna e ma fɛn n'anw ma dɛ, e kelen bɛ se ka taa ni nin wariba ye ten? Patron tɛ sa, anw yɛrɛ baarakɛlaw dɔrɔn don Falaye. K'a daminɛ baarakɛyɔrɔ dɔw gardien na Falaye, f'a ɲɛmaaw, olu tɛ tamakiya, u tɛ dabali, u tɛ fosi. N'i nana n'i m'a di, u t'a d'i ma. Wa f'a kɛra laada yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ sariyaw la Falaye, maa minnu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la, hakɛw bɛ u ye, u n'o o ka kan. Maa minnu bɛ douanier baaraw la Falaye, n'i ye koba kɛ, hakɛ bɛ i ye, n'o ye prime ye k'i la nisɔndiya, i ka se k'i ka baara kɛ ka ɲɛ. Maa minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la, labilaliw kɛlen n'u ye, fɛnw faralen n'u sɔrɔ kan, min ye u ka saraw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, donbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw labɛnnen don u ye ka se k'a don u ka baara in kɛ yaasa u ka se ka kisi Falaye. Hali musaka min filɛ nin, n'an b'a fɔ ko k'a di jamanakuntigi ma, a kɛkun ye mun ye? Maa kana na don la ka na fɛn di jamanakuntigi ma min t'a yɛrɛ kun. A kɛkun ye e kɔni kana na i sen don ko in na de. Bi sariyatigi fara jamanaden gansan kan, maa minnu bɛ n'olu ye juraw ye, u ye min fɔ an ye Falaye, ko Asimi kɔni sen tɛ wariko la dɛ, k'o y'an ka garisɛgɛ ye. Wa sariya fana, a tɛ don maa fana ni sariya ni ɲɔgɔn cɛ. O maa damadɔ bɛ bi fanga in kɔnɔna na Falaye, olu bɛ k'o baara kɛ, ko yalama ko anw tɔw bɛ ten wa? Ko wa ko n'an ma kɛ ten, an ye fɛn o fɛn fɔ, an bɛ ka laɲini fɛn fɛn sigi sen kan, miliyari hakɛ minnu bɛ ka sɔrɔ, a bɛ da belebelebaw minɛli ma. Anw minnu yɛrɛ ye dugudenw ye, an ka jogo minnu bɛ an na, an ka taabolo minnu b'an na, an kana jɔn a la k'a fɔ ko o fana fitinin fitinin, nin tɛ kun bɔ, nin tɛ kun bɔ Falaye, o de bɛ kɛ kunba kelen ye. N'i ye poste de péage ta, wari minnu bɛ sara ye bi, n'i ye polisi minnu bɛ jɔ sirakun na, garidi minnu bɛ jɔ sirakun na, an bɛ kɛmɛ kɛmɛ ni mugan mugan minnu d'u ma Falaye, kuma la a bɛ taa se fo miliyari ma. E bolo e kelen ka 100 don, e kelen tɛ, e ni ɲɔgɔnna joli bɛ tɛmɛ? Olu bɛ 100 di, dɔ bɛ 200 di, dɔ bɛ 1000 di tile kɔnɔ. N'i y'a dɔw fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ Falaye, aa, nka n'i taara olu yɛrɛ sigiyɔrɔ lajɛ, bɔberekeni birikini nɛgɛjalanin dɔ, u sigilen don ka bugutufa dɔ gwanin dɔ kunna yɛrɛ, o yɛrɛ kuma dɔ la tile bɛ bɔ o la yɛrɛ. Sigiyɔrɔ ɲɛnama foyi tɛ olu yɛrɛ bolo, nka u bɛ min sɔrɔ, a ka ca ni a darawuli barika ka bon. I t'a mɛn u da don kelen da kelen, an bɛ ka wari min sɔrɔ nin ye, an k'a kɛ ka ɲɛnabɔli dɔ kɛ, an sigiyɔrɔ ka ɲɛ, an ka baarakɛyɔrɔ ka ɲɛ. Olu ka sira foyi tɛ o la, o ye jamana ka baara ye. Nka n'a fɔra ko k'a don a bɛrɛ la, i n'a fɔ wari min sigira sen kan bi Falaye, ko digitalisation, mun y'a gɛlɛya? A bɛ fɔ anw de ɲɛna, a fanga ta ye 3000 ye, anw ta ye 600 ye dɛ. Min da ka di la yɛrɛ t'i ɲɛna ta, i b'a mɛn an ka finitigiw de da, a u ka fɛn in filɛ nin ye, taa sara, taa taa i ka taa kɛ Orange Money na, n tɛ i tun bɛ se ka 1500 da walima 1000 fana fara jumɛn bɛ kɛ sirabaw kan, jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, sigidaw la, bɔlɔnkɔnɔnaw la, kalankɛyɔrɔw la, dɔgɔtɔrɔsow la. Tribunaliw la, mɛriw kɔnɔna na, mun bɛ ka an sɛgɛn, mun bɛ ka an tɔɔrɔ? An yɛrɛ de kɛlen don an yɛrɛ ma jugu ye. Bɛɛ lajɛlen ko ko ɲuman ka ɲi, waleya ɲuman fɔli bɛ bɛɛ da kɔnɔ, nka a latimɛtɔ maaw bolo a ka sanga olu kunna, olu kan'a kɛ, nka olu ka se k'u sago sɔrɔ. O degun de bɛ yen bi. N'o tɛ, fɛɛrɛ minnu sigira sen kan, a bɛ ka nɔ bɔ wa, n'an sɔnna, a bɛ nɔ wɛrɛ bɔ min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Kiiri bunakun kan, n y'a f'i ɲɛna yan ntɛnɛn tɛmɛnen n ko cour d'appel ale kɔnɔna na, tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don ko min ye chambre criminelle ye ka bɔ pôle économique et financier maaw olu yɔrɔ. Baara in bɛ tali kɛ mun na? Sɛbɛnnikɔrɔ Burama tile, a fɔra sa ko ka minɛnw ɲini, kɛlɛkɛminɛn ni pankuru, ko k'o di Mali wolomasiri tabaw ma. Kiiri in ye kalo 3 kɛ. Maa 18 o de nɔ minɛlen don kiiri in bunakun kan. Min ye ko ye k'a sera a kuncɛyɔrɔ la han bi, ni Ala sɔnna a ma, a maa 18 bɛɛ lajɛlen u na u ta n'u bila dɔn. Sɛbɛnkura minnu nana, mun b'olu kɔnɔ, olu ye mun fɔ, o dira sonadonbaw ma bi sɔgɔmada in na sa. A yirala k'a fɔ n'o ye juma ye, marisikalo tile 27, ko jaabi bɛ bi ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ye. Falayi, kiiri min daminɛna marisikalo avril décembre kalo tile 22 san 2025, ko a sera a kuncɛyɔrɔ la kalo 3 kɔfɛ. Maa 18 minnu minɛna ni wolomasiri tabaw b'a la, u ka ɲɛmaabaw, minisiri kɔrɔ ni premier minisiri kɔrɔw, jɔyɔrɔbatigiw, k'u nɔ minɛna kun jumɛn de la? Dunko juguya ni yuruguyurugu, wari bayɛlɛmali, ka jamana nafolo ta ani ka wari nɔgɔlen ta k'o jɛya ni jamana nafolo ye, k'o ɲaami ɲɔgɔn na ka t'o kɛ jamana ka sannikɛ siraw ye. Min ye baaraw ye sa, ko olu kɛra sira minnu fɛ, k'a si ma taa sugubulon min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2015 san ye. Jamana ale ye sanni kɛ jɔnni fɛ? Afrique du Sud kaw ka baarakɛla jɛkulu dɔ, n'o bɛ maramafɛnw feere, a f'o ma ko Paramutu. Paramutu ale fana, ale ni dɔwɛrɛ fana bɛ yen, n'o ye Embraer ye, o ye Brezilikaw ka fɛn ye. Falayi, blindé carton min ye avion cloué au sol, o waati fɛn minnu kɛra o kɔnɔna na, ko o de kɔlɔlɔ filɛ nin ye. Maa min bɛ yen n'o bɛ nɔminɛli kɛ jamana tɔgɔ la, ale tun y'a jira sa ko san 10 kaso. Falayi, maa 13 min yera kiiri kɛnɛ kan 18 na, ko k'olu bila san 10 kaso la. O kɔfɛ, tɔ minnu bɛ yen, n'o ye maa duuru ye, n'olu ma ye kɛnɛ kan, Falayi, ko si kaso, kaso banbali pewu, ko k'o ta k'o ɲɛsin olu ma. Maa min bɛ yen n'ale bɛ jamana ka hakɛw fana jate, n'o ye contentieux de l'État ye, ale ko ko sefa wari miliyari 18, ko k'o sara jamana ye koyi. Miliyari 11, o ye Paramutu ale ye. Min ye miliyari 7 buruburu 4, o ye Embraer an ye min tiɲɛna jamana ye o la. Ko n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan sa, o ye miliyari 18 ye jamana tɔgɔ la. Ale y'o ɲini ko k'o di ale ma. Min ye partie civile, ale fana y'a jira sa ko sefa wari miliyari 15, ko k'o sara degun min donna jamana kun sugubulon fila in na, yaasa ka se ka ko ta n'u bila dɔ. Falayi, nɔminɛli bɛna kɛ cogo di? Jaabi bɛna kɛ cogo di? Procureur ni contentieux ka taa fara partie civile, ale ni min ye pôle économique ɲɛmaa ma, olu ni maa minnu bɛ yen, n'olu ye maa 18 ye, u bɛɛ lajɛlen n'u ta n'u bila dɔn bi. Ala ni magistrat Sanba Tanbura, ale bɛna na jaabi min di bi sɔgɔmada in na, n'Ala sɔnna a ma, min mana bɔ a la, an na tila k'o da maaw tulo kan. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dun warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. Jɔlen ye, foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw, aw bɛ 26 mars ale san 35 ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na, kunun ko Bamakɔ, min ye monument des martyrs ye, général de division Abdoulaye Maïga, ale taara yiri feere da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Maa minnu binna marisikalo ale tile 26 san 2000 san 1991 san taasibila ni miiri ni hakilinajigi premier ministre a y'o kuma fɔ k'a bɛ maa hakililajigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛya o nali la degun minnu yera bɛɛya kɔnɔ o la furakɛliw baaraw olu de bɛ senna bi yaasa minnu bɛ yen n'olu ɲɛna a la ka se ka olu sankalamati ka baara kɛ ni o ye. Premier ministre y'a jira sa k'a fɔ ko min ye majɛw latilenni o ye diyagoya ye. O de la jamana ɲɛmaa y'a jira sa k'a fɔ ko ka kuma di maliden bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen ka na ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan. A ko ko assise kɛr'o la, maaw nana ka kuma fɛɛrɛ ni dabali minnu sɔrɔl'o la, o kɛra min ye furancɛla fanga yɛrɛ taabolo ye. Ko jaabi minnu fana sɔrɔla sa n'o o ye kumaɲɔgɔnya jaabiw ye, olu bɛ ka se ka kɛ ka baara kɛ. Bi fɛɛrɛ fana sigilen don sen kan sa Mali kura yɛrɛ ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, o layɛlɛmani o baaraw bɛ sen na. Min ye Abulayi Mayiga ye, a ko ko Mali yɛrɛ ka lakurakurayali ka se ka senkura sigi sen kan, k'o bɛ ka kɛ ka ɲɛ, ko nka ko foli ka kɛ malidenw ye, maliden minnu sɔnna ka muɲu kɛ ka sabali kɛ yaasa jamana yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bi, degun minnu bɛ ka ta ka na don o don, don n'a dugusajɛ, ko ka se k'u hakili t'o la. A ko ko Mali kura ko kɔni a tɛ taa fiyewu ni politiki fɛɛrɛw tɛ. Hakilina jiginna sa, a y'a jira ko bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn k'i yɛrɛ di min ye nin baara in ye, ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min. Min ye Abulayi ye, ale kɔni ye yiri feere da ka taasibila kɛ Asimi tɔgɔ la. Nfamara Berete, ale tun bɛ kɛnɛ kan yen, a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. San 1991 marisi kalo wulikajɔ bɛ to malidenw hakili la kudayi kudayi bawo maa caman de joli bɔnna yaasa bɛɛjɛfanga demokarasi ka se ka na an ka jamana kɔnɔ. O de la an ka jamana ɲɛmaayaso ye 26 marisi laɲɛnamaya jamanakuntigi tɔgɔ la. An ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga, a ye wulikajɔ kɛ ka taa seyidu suw tɔgɔ la rond-point monument des martyrs la ni ka ladalako la ka filɛri ta k'a bila cɛbaw ni musobaw dayɔrɔ la minnu tora maliko la. O wale min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ani malidenw bɛɛ lajɛlen hakili bɛ fure ninnu na. Nin kɛnɛba in kan, an ka jamana gouvernement maaw, jamana wɛrɛ minnu lasigidenw bɛ an ka jamana kɔnɔ, lakɔlidenw ka jɛkulu fɔlɔ UNOM tɔndenw ni a lapasajɛkulu kulu minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa hakili ka to furew la, nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni tasibila kɛnɛ in kan. 17 mars la, ekɔliden dɔw bugɔra fo ka dɔw faga, ni anw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ b'o la, n'o ye Abdul Karim Kamara ye dit Cabral. Ne yɛrɛ tun b'o la, Rokia Kuyate, lycée de jeune fille, secrétaire général. Ɔ sisan a nana ye sisan vraiment kow tɛ ka ɲa, fɛn min ka di malidenw ye o tɛ ka kɛ, fo an tɔɔrɔla quoi. Donc jamanadenw wulila sisan k'u ka nisɔngoya yira. O nisɔngoya in de senfɛ, o de nana ni nin ye, ka mɔgɔw bugɔ, ka mɔgɔw faga. Denmisɛnnin fitinin caman de sara a la. Olu ka vie kɛra i n'a fɔ une symphonie inachevée, u ka diɲɛlatigɛ danna sira la quoi. O de nana ni 26 mars nin ye. O de la sisan 26 mars, an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ komi an tɛ ɲinɛ 17 mars kɔ cogo min. Basi bɔnna, dɔw sara, dɔw ka baara tiɲɛna, dɔw ka nafolo tiɲɛna. N'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw de sara walasa a se ka kuma ka labila, hakilina ka labila, k'a fɔ anw Ala ye si di kɛnɛ di ma, anw kan ka ko kɛ de. Anw man kan ka sonyali kɛ, anw man kan ka namara kɛ, anw kan ka siran Ala ɲɛ, ka miiri k'a fɔ dɔw de tagara n'a ye démocratie nin sɔrɔ. An man kan ka tulonkɛ kɛ, an bɛɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ka jamana jɔ. An tun nimisara fɔlɔ k'a fɔ an ye bɔra kɛlɛ min kama k'a ma ɲɛ, mais bi bi na bi, an ka bɔli a ye an fa, an ka bana a y'an fa, parce que ka sababu kɛ mun ye, a kun bɔra bi. Bɛɛ b'a dɔn bi malidenw ko n'a fɔra ko Mali bi bɛɛ, Mali kɛra malidenw ta ye, Mali bɛ malidenw sago la bi. Et puis Mali fana, Mali malidenw mana min fɔ bi, jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna, u b'o de ta o de sago ma. Vraiment, an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An bɛ fɛɛrɛ kɛ cogoya bɛɛ, surtout AMSUNEM bi, Seydou Patrice Danbele, an bɛ olu ka sira kan, n'o ye Cabral ka mɔgɔw ye. An b'olu ka sira kan k'u ka taamaseerew ta. Ɔ ni olu ye expérience minnu sɔrɔ. Kɛlɛw kɔnɔna na, an bɛ k'olu expérience bénéficier o la. Sini ma, sini ma, don n'a nataw la, an fana ka kɛ maa ye minnu fana b'a a langale an fana dɔgɔninw ye, an fana denw ye. O de y'a kɛ an b'a sira kan. I ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɔ terme dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ ko la lutte continue, kɛlɛ bɛ continuer ka taa, kɛlɛ tɛ ban. Bi Cabral tɛ yen, a ka cɛdenw bɛ yen. Ɔ Cabral bɔla yen sisan, i ka dɔn k'a fɔ a ka cɛdenw o fana bɛ bɔ yen, an fana bɛ na, an fana bɛ bɔ yen, maa wɛrɛ bɛ na. 26 mars tasibila don, hakililajigi don. San 35, o tɛ tile 35 ye Musa ka fanga binnen kɔfɛ, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra malidenw fɛ, a baara a yera, waleya ɲuman don, min ye miiriya ɲuman don, nka a latiliyali a n'a labaarali, o de ye degun sɔrɔ. San 30 in, tiɲɛ don, Mali jamana ale ye degun caman sɔrɔ Musa fanga binnen kɔfɛ, k'a sababuya kɛ bɛɛ y'a yɛrɛ faamuyabaliya a n'a baara kɛcogo ye. Bi maaw b'u bolo sinsin min kan, o ye kannabila ye ani bɛrɛbɛrɛlitɔn cayali. Yɛlɛmaba minnu fana sera ka ye ani degun minnu yera, kalataw k'olu sigi sen kan waati dɔw la, min ye kunnafonidilaw ye k'olu caman sigi, marabolo, dɔgɔtɔrɔso, kalanso, k'olu caman fana sigi an ka jamana kɔrɔ, min ye mara kamabɔli ye, k'o baaraw k'olu sinsin. Maa bɛ se k'i bolo da fɛn minnu kan bi farafinna an fanfɛ bolo fɛ, Mali ka démocratie la, a kun kɛra manamani ye bi caman bolo. An ta kɛra i ko ndole ka sigidoloya. Min ye jamana ye, a kun ye ɲɛtaa sɔrɔ, nka a tilara ka na degun caman sɔrɔ k'a sababuya kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni politiki yɛrɛ kow kɛcogo ye an ka jamana kɔnɔ. Mara ale kɛcogo min ye san 2021 k'a daminɛ o la na se nin waati ma, yɛlɛmabaw kɔni kuma fɔlen don. Maaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye démocratie maaw ye, u caman kɔni y'a jira sa k'olu tun ye hakɛ minnu sɔrɔ, ko dɔ bɔra olu la. Bɛrɛbɛrɛli tɔnw tɛ yen bi. Tɔn belebeleba minnu bɛ yen, n'olu yɛrɛ Musa binni kɛ politiki tɔn, olu fana bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na yaasa ka se ka ko ta sira kura kan. A yira sa ko ka yɛlɛma kɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen, n'o bɛ maa minnu ye degun sɔrɔ marisikalo ale kɔnɔna na, olu y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan, u ka maaw bɛ ka ta bɛrɛ la. Wa olu ye Musa bin kɛlɛ min kɛ, a nimisa kisɛ kelen t'u la, hali n'o y'a sɔrɔ ko caman bɛ yen, o ma kɛ u sago ye. Nka jamana a bɛ ka taa sira min fɛ, o kɔni bɛ ka k'olu hakilina ye bi bi in na. Olu ka miirina n'u ka jɔrɔna ye min ye, yaasa u ka maa minnu bɛ yen, n'olu yɛrɛ kɔni tun ye degun sɔrɔ, n'olu caman furakɛra, hakili ka to kɛ olu la, miirina ka se ka jigin olu la, min ye nin don in ye a ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na. O la sa, minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjiginsokow kunna, Pyramide du Souvenir la, ale ye barosigi kɛ ye kununko, n'o ye alamisa ye, marisikalo tile 26 san 2026, ka kɛ ni don in yɛrɛ ɲɛnamayali ye kɛnɛ kan ye sa. Minisiriw caman tun bɛ, sanayɛlɛ kalanso minisiri, n'o ye Burema Kansayi ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiri min bɛ bɔlɔlɔsiraw ni kunnafonidiko kunna ni bɔlɔlɔsira carili an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, Alihamudu Agi Iliyɛni, ale tun bɛ yen. Minisiri Mamu Dafe, ale yɛrɛ fana tun bɛ yen. Min ye Jɛnɛba Sanogo ye, n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la, muso ni du denbaya minisiri, ka taa fara Ba Mariam kan, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Tangara nɔ, ale bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la. Baabu ye tali kɛ mun na sa? O ye maaninfinw ka lakana, yɛlɛmaba min bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni subahana mansinw ye, mara bɛ se ka kɛ cogo min na, hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na, k'a daminɛ san 2012 la, an ye degun minnu sɔrɔ. Nfamara Berete, ale tun b'o kɛnɛ fana kan. A ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. An ka jamana jɔnjɔn, hymne national bamanankan na, o de kɛra ka kɛnɛ in dayɛlɛ, kɛnɛ mun bɛ tali kɛ 26 mars 1991, journée des martyrs, maa minnu ni tora bɛjɛ fanga la natili la an ka jamana kɔnɔ, ka taasibila kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka ɲɛsin u ma. An ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ka fara a ka cakɛda Pyramide de Souvenir ani kalanko minisiriso ani minisiriso wɛrɛw, olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka nin kɛnɛba sigi. Bi don ye donba ye Mali kɔnɔ. An balimakɛ n'an balimamuso minnu tora la, an nalen bɛ ka na tasibila k'u ye. San o san, an ka seko ni dɔnko cakɛda bɛ colloque dɔ organiser ani enseignement supérieur ani ministre damadɔ, pour que hakili jagabɔ ka kɛ. Dɔnnibaaw bɛ wele, kalanbaaw bɛ wele, pour que an ka na hakili jigin kɛ, an ka jamana lajɛ, an ka hakilinaw falen falen, pour que cogo min na an Malikura ko bɛ se ka sabati cogo min na, komi jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na, n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye. Mali kura, fo maliden kura ka sabati. Donc Mali bɛ se ka sabati cogo min na, vraiment an nalen bɛ hakilina falen falen kɛ Mali kura ɲɛtasira kow kan, k'an hakili jigin kɔrɔlenw na, ka foli bila, k'a fɔ vraiment jamana mana taa nin cogo la, an kan ka sigi ka kuma, an kan ka sigi ka hakilina falen falen kɛ. Jamana mago bɛ cɛ la, a mago bɛ muso la, an mago bɛ denmisɛnninw na, an mago bɛ an ka sifinnakaw la, pour que an bɛɛ ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ an ka hakilinaw n'an ka tabiyaw, an bɛ se ka segin an ka kɔrɔlenw ma cogo min na. Kalata kɔfɛ mankan minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ san 2012 kɔfɛ, an kan ka kalan minnu sɔrɔ o kɔnɔ, ani o kɔfɛ wulikajɔw ka kan ka kɛ cogo min na an kana bin dingɛw kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ lahala kuraw ye, o de kɛra nin baroda nafama in kumakun ye. Baro mun laɲɛnamayara karamɔgɔ jolenbaw fɛ ka ɲɛsin maakɔrɔ ni sifinnakaw ma, hakaja kalandenw, fili minnu kɛra gale, an kana bin o ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ, ka Mali kura sira bɔ, Mali kura mun bɛ sigi bɛn ni kelenya ni basigi kan. N'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ kan bi, c'est que 26 mars de kɛra. Ni 26 mars tun tɛ kɛ, pyramide de souvenir tun tɛ kɛ, an bɛ kɛnɛ min fana kan nin ye, o kɛnɛ fana tun tɛ kɛ. Donc a bɛɛ jubaju ye 26 mars de ye. Ɔ, an bɛ ɲɔgɔn lajɛ min na bi, an ye chercheur ninnu, comité scientifique k'i sigi k'i miiri, awa, Mali bɛ dakun jumɛn na bi? An bɛ kabini 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ. O gɛlɛya nin sisan, a furaw bɛ sɔrɔ cogo di? An y'an miiri k'a fɔ hadamadenya o sen b'a la, mais bi fana, a b'a fɔ minnu ma ko nouvelle technologique, olu jɔyɔrɔba de b'a la bi. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ ni barokɛnɛba in sigira sanga ni seko ni dɔnko, mara ani kalan san baaraw ye ni ka Fala ye min ye DIRPA ye, ale ni wolomasiri tabaw ka baarakɛ yɔrɔ tɔw, u jɛra sa ka ja min bɔ. Ja in, maa caman ye ja in fo, sabula u tun bolo u soma dɔw, u limana dɔw kɔni, olu ye sanga sigi u tɔgɔ la ka ban. Nka min ye ja bɔlen, a y'u hakili sigi, wa a y'a yir'u la fa k'a fɔ ko armée bɛ min f'u ye kuma caman, k'o de ye tiɲɛ ye. Olu tɛ maa fa, u b'i minɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, ka jateminɛw kɛ, ni i kan ka labila, n'i nɔ tɛ ko la, i bɛ labila. O la sa, ja in, an kun ye fan dɔ lajɛ a la sɔgɔmada in na. Tuguni, an bɛna na hakilina jigi kɛ, maaw ka se ka fan wɛrɛw ye a la. Maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ banbaanci walekɛbaaw dɛmɛ ni kɔkɔrɔdonni na kosɛbɛ, u yɛrɛ ka a kuma ɲɛfɔ, bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu. U nana min kɛ, u ko k'u mago marifaw la. N ko sisan kɔni, ko ni Ala sɔnna a ma, n ko marifaw bɛ sɔrɔ. U ye 5 millions di, u ye 5 millions di. Ne donna kare kɔnɔ fo Segu, ka jigin Segu, ka tila ka mobili ta Segu tuguni fo Bamakɔ yan. A ye kalasiw san, ka marifaw emballé k'a kɛ saki finman belebeleba dɔ kɔnɔ. A y'a faamu k'u wele, a ye n ka moto bila ka na n ka aw jini. O y'a sɔrɔ n ye mobili de ta ka na Bamakɔ yan. N ye n ka moto minɛ ka saki ta, ka saki bila moto kan san kɔni, kɛ n kun da Segu kan. Ni n sera poste mun na, n b'o poste dévier. Don dɔ, u ko k'an ka taa attaque la. An taara, an ma o don, an ye accident kɛ Zanjɛbugu. An tun bɛ ka taa Zanjɛbugu o don, an ma taa attaque la bilen. An yɛrɛ ka moto kelen tiɲɛna accident in na, an y'o bila yen, an seginna. Don dɔ, u ye ne ci ko ne ka taa dugu Zanjɛbugu, ne k'a lajɛ ni faamaw bɛ yen. Ɔ, ni faamaw bɛ yen, ko ne ka taa, ne ka n'a f'u ye. Ne taara tile fɔlɔ, ne y'a lajɛ, ne y'a sɔrɔ faamaw bɛ yen. Ne seginna o dugujɛ, ne segin, ne tilala ka segin ka taa. Ɔ, ko ne ka bila u ɲɛ, k'u bɛna taa yɔrɔ in attaquer o don. O ko ne ka bila u ɲɛ, ne bilala u ɲɛ ka taa, ko ne ka n jija ka se yen 18 heures waati. Ne fana sera yen 18 heures waati. Ɔ, ja ne taara yen, dɔw ye ne ye, o sigara ne la tebini. Ne taara don fɔlɔ min na, ɔ, ne sera yen o dugujɛ, ne minɛna. Yanni nin ko in ka daminɛ, yanni jihadisiw ya ko ka daminɛ, an tun bɛ lafiya la, an tun bɛ hɛrɛ la. Mais depuis jihadisi ko daminɛna fo ne donna na, ne ma hɛrɛ foyi ye ɲɛ la. K'a sɔrɔ yanni a jihadisi ko in ka daminɛ walima yanni ne ka don a la, hɛrɛ kun hɛrɛba de kun bɛ yen. I bɛ sɛnɛ kɛ, ne bɛ sɛnɛ kɛ n sago la, ne bɛ bagan mara n sago la, ne bɛ julaya kɛ n sago la. I bɛ bɔ yan ka taa Bamakɔ, tɔɔrɔ foyi tɛ yen. Yɔrɔ yɔrɔ min ka di i ye, i bɛ taa, tɔɔrɔ foyi tɛ yen. Mais vraiment bi, u ka tɔɔrɔ bɛ fan bɛɛ fɛ. Mɔgɔ jugu ni k'i minɛ. Donc n kɔni bi min ɲini dɔrɔn, o ye ka yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ, ka yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ. Ne fa ye cɛkɔrɔba ye, san 70 ni dɔɔni. Ne bamuso yɛrɛ tɛ balo la. Ne fa bɛ an ka village la, si foyi tɛ yen bi. Ni ni fa tɛ, ni ni ba tɛ, ni ni muso tɛ, ni ni den tɛ, ni ni tɔɔrɔ ani ɲani. N bɛ se k'a fɔ walahi, n tɛ yafa u ma, mais n ka yafa ɲini maliyɛn denw bɛɛ fɛ. N bɛ yafa ɲini maliyɛn denw bɛɛ fɛ, maliyɛn denw bɛɛ ka yafa n ma. Ni ni tɔɔrɔ, ni ni ɲani, n ma foyi sɔrɔ a la ni ɲani ni tɔɔrɔ tɛ. Wa hali a bɛ maa min kɔnɔ k'a kɛ, n b'i ladi, foyi tɛ sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ ni ɲani tɛ. Ne kɔni ma foyi sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ ni ɲani tɛ. N yɛrɛ kɔni bɛ se ka kuma ni n yɛrɛ ye. Ka nin waati in na sa, banbaanciya ni wale kɛbaa maa fila, olu kɔni taara don baarakaw fɛ Ansɔngo marabolo la nin kalo in tile 25. Mugu u y'o ci waati min ni duguden bɛɛ lajɛlen bolila ka don u ka so kɔnɔ, jagokɛla dɔ bɛ yen, u y'ale bolominɛnw bɛɛ lajɛlen daraki a la ka taa ni o ye. Maa kɔni ma jogin, maa ni ma to waleya in senfɛ. Motikaw y'a jira sa ko nin kɔni, kabini marisikalo tile 20, olu bɛ dibi la. Min ye kuranko dɛsɛ kɔni, o bɛ olu fɛ nin waati na. U ka énergie maaw y'a jira sa k'a fɔ ko taji kɔni, o de banna. Dugudenw kɔni y'a jira sa kɔni, bi bi in na kɔni, olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka baara fosi kɛ, sabula tajiko dɛsɛ ye o sababu ye. Gawokaw fɛ yen fana, sogo ale sɔngɔ yɛlɛla yen kosɛbɛ. Sogo sɔngɔ yɛlɛ in, min ye sogo koloma ye, o kɛra 700 ye. Sogo ale buma, o kɛra 800 ye. Gawokaw ka feerelijɛkulu, n'o ye busew ka tɔn ye, olu de kɔni jɛra sa ka nin sɔngɔ ninnu sigi, sabula ko bagan yɛrɛ tɛ ka ye. Yaasa u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ, olu fana bɛnna ka nin sigi sa k'a fɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen ye. Maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni musaka t'u bolo nin waati in na. Jura ninnu yɛrɛ y'a jira k'u fana bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ɲɛmaaw ka se ka bɔ ko in kalama. Min ye Mahinakaw fɛ yen, ko taji tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu. Taji feerelaw, olu yɛrɛ kɔni de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka taji sɔrɔ cogo min na k'a feere 200, 250. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na fana, min ye taji kɔni ye, a bɛ ka fɔ a bɛ ka don, nka min ye yɔrɔ caman ye, a jirala sa k'a fɔ ko min ye gasoil kɔni ye, ale tɛ ka ye ɲɛ na yen kosɛbɛ. Min ye Mahinakaw ka yɔrɔ la sa, u y'a jira sa ko 20 litres bidon kɔni, o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Ɛɛ waati in na sa, sɔngɔ yɛlɛma in, n'o ye taji sɔngɔ yɛlɛma in ye, o fana nana feerefɛnw sɔngɔ bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. Tulu bidon min tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 2000 ani 3000 la, o taara yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na 4000 na bi. U y'a jira sa ko ni degun kɔni bɛna boli feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kan olu ka marabolo ale kɔnɔna na. Silamɛ diinɛ tɔn minnu bɛ yen, ale ni kerecɛn diinɛ tɔnw, olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan, ni diinɛtigi ni kabilatigiw, jɛrɛ belebele k'o daminɛ yaasa cɛncɛn fɔ ka jamana bɛ se ka bɛn ni kelenya sabati cogo min. Miirina in ale bɔra baɲumankɛtɔn min na sa, o ye Initiative for Peace maaw ye. Musaka ale bɔra Catholic Relief ale kunna, yaasa ni diinɛ batokɛla ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na. Évêques sa, olu kɔni bɔra Burkinakaw fɛ yen, Ghana, Côte d'Ivoire, Sénégal ani Niger ni Mali, olu bɛɛ lajɛlen nana. Bamakɔ yɛrɛ archevêque ba, n'o ye Monseigneur Robert Cissé, ale b'a kɛnɛ kan, n'ale conférence épiscopale ɲɛmaa ye. Min ye Jonas Dambélé ye, délégué général AGNPN, olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan, ka taa fara Ousmane Chérif Madani Haïdara, silamɛ diinɛ maaw ka tɔn ɲɛmaaba, ale ka maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiri min bɛ diinɛko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan. Jɛrɛ in sa, a kɛra barosigiba ye, barosigi min ni diinɛ ɲɛmaaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilina jagabɔ kɛ a ko kɛnɛ kan. Jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba, n'o Monseigneur Alexandre Bazier ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛn ni kelenya diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen kan, k'o k'a ka hakilina ye, k'o k'a ka baarakɛbolo ye, yaasa lafiya bɛ don cogo min. Silamɛ diinɛ, kerecɛn diinɛ, tabiyatigi wɛrɛw, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko bɛn ni kelenya de sabatili, o de ka ɲi kosɛbɛ. Basigi a ɲuman bɛ sɔrɔ o la. Baara ninnu kan ka kuncɛ bi ni Ala sɔnna ma Bamakɔ ale kɔnɔna na. AES jamanaw ko yalama u bɛna na bakiw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye wa? Nizɛriw ka maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ olu ka jamana bakiko kunna, n'o ye kilasi 12nan ɲɔgɔndan ye, ale nana taama la Mali la yan. Mali minisiri min bɛ kalanko kunna, n'o ye docteur Amadu Sisa Wane, a n'o ye ɲɔgɔn ye. Min ye professeur Tijani Alu Adamu Dije ye, a y'a jira sa k'a fɔ baki bɛ kɛ cogo min na olu fɛ, a n'a bɛ kɛ Mali la cogo min na, olu tɛ kelen ye. Mali kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye, sabula sɔnɔgɔyaw bɛ o la, denmisɛnw bɛ se ka ko faamuya o la, ale ni ɲɔgɔndan in yɛrɛ kɛcogo n'a labɛncogo, Mali bɛ k'a kɛ cogo min a bolo bi, o kan ka ɲɛ kosɛbɛ. O la sa, Mali minisiri n'o ye Amadu Sisa Wane, o ko nin ko in bɛ cogo min na tan, u k'a lajɛ sa jamana saba in ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, Burukinakaw fana ka wele lajɛ nata la, yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Diɲɛ seleke naani maa mafalenba min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi, ni ale kan ka baara kan ka bɛn pewu josariyaw la kɔlɔsili ma Mali kɔnɔna na, ale ye sɛbɛn bɔ ka bin hukumu kɔnɔna na sa. Min ye Mali minisiri min bɛ sariya ko kunna, Mamudu Kasoge, ale kɔni y'a jira sa ko min ye expert indépendant ka jaabi ninnu, a tɛ golo, a sen tɛ golo kan fɔlɔ. Ale yɛrɛ bɛ ka fɛn minnu fɔ, a tɛna na Bamakɔ yan ka olu lajɛ, a n'olu tɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, a tɛ ka fosi fɔ. Sɛbɛn minnu ni hakilina minnu bɛ a la, n'a bɛ ka baara minnu fɔ, a b'u ta bɔlɔlɔ siraw ni fɛnw de fɛ ka kibaruyaw cari cari k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa fɔ k'o ye Mali ye. Min ye Mamudu Kasoge ye, a ko k'a ma jɛn ni baara in kɛcogo ye cogoya si la, sabula baara min bɛ Mali kɔnɔ bi, o ye ka bɛn ni kelenya k'o sinsin, min ye lakana ye k'o sabati. Wolomasiri taba bɛ wulikajɔ ni baara min na bi, o bɛ ka kɛ josariya hukumu kɔnɔna na wa. Min ye binkanibaliyaw ale ni maaninfinw ni k'o kisi, o baara de bɛ senna kosɛbɛ. Waleya waleya sigira sen kan, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw ni bɛnw ni cɛ ɲininiw kɔnɔna na. A y'a jira sa ko min ye sɛbɛn in kɔnɔna na fana, bɛɛ ko kuma bɛ a la. Ale bolo bi, fɛɛrɛ minnu bɛ sigilen don Mali la sa, olu kɔni bɛ ka bɛrɛ sigi yaasa min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye, u hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min, u bɛ se ka bila kuru kelen kɔnɔna na cogo min na. Min ye kannabila ni kibaruyadiw ye, ale ni baaraw kɛcogo ye, Mamudu Kasoge y'a jira sa k'a fɔ ko o fana baaraw bɛ sen na. A kɔni y'a jira ko Mali ye seba minnu kɛ, Mali ye waleyaba minnu kɛ, Mali bɛ ka cɛsiri minnu kɛ yaasa bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kama bɛ na cogo min na, ko ɲinɛ kɛlen don o kɔ. Bɛn sɛbɛn min lawaleyalen don, ale ni observatoire minnu sigira, k'o si tɛ maa kofɔlen ka sɛbɛn kɔnɔna na. Kasoge y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ŋaniya b'a la k'a fɔ diɲɛ seleke naani ka maa ɲini, maa min n'o ye maa jɛlen, maa tilennen, n'a bɛna na baara kɛ kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen k'a ye, k'a donfan n'a bɔfanw n'a taayɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn, yaasa a ka baara yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na. O ka fisa maa sugandilen, maa min bɛ to diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka jalatigɛli kɛ Mali ale kunkankow la. N'an bɔra yen, an bɛ taa Alimaɲikaw fɛ yen. Mali lasigiden min bɛ Alimaɲi bi bi na, o ye Sɛki Mamadu Serifu Keyita ye. Ale yɛrɛ y'a ka bisimilali sɛbɛn di Alimaɲikaw ka jamana ɲɛmaa ma Bɛrlɛnkaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ale yɛrɛ kɔni kan ka sigi Alimaɲi, nka min ye a ka lasigiden sɛbɛn ye sa, yɔrɔ wɛrɛw bɛ a ka mara kɔnɔna na, Finlande b'o la, ka kɛrɛnkɛrɛn fana min ye Alimaɲi kɛrɛfɛ jamana dɔw, olu fana bɛ o la. Maa kofɔlen kɔni taara sa jamanakuntigi Asimi tɔgɔ la, a ka bisimilali sɛbɛn k'o ta k'o di Alimaɲi jamana ɲɛmaaw ma, yaasa u bɛ se k'a lakodɔn cogo min, a ka se ka sigi baara kɛ. Alimaw yɛrɛ fana y'a jira sa k'a fɔ Mali ni olu ka bolo ɲɔgɔnma tɛ bila ko ye, o lasigiden ni tɔw bisimila cogo tɛ kelen ye, sabula baara ɲɔgɔnyaw bɛ yen. Degun kɛra cogo o cogo, Alimaɲi jamana ale tɛna se k'i kɔ don Mali la wa. Min ye Sɛki Mohamɛdi Serifu ye, ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn, ko a bɛ se k'i sigi k'a ka baaraw kɛ ka ɲɛ, i n'a fɔ a bɛ Alimaɲi cogo min na, a bɛ se ka kɛ Finlande fana o cogoya la, ani lamini jamana tɔ minnu b'a ka yamaruya kɔnɔna na. U ka sɔrɔ k'a fɔ sa, a ka maa minnu n'a n'olu nana ɲɔgɔn fɛ, min ye Alimaɲi minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana cɛ sira ko kunna, u ka se ka i ɲɛda olu kan, baara tɔw olu ka se ka latɛmɛ cogo min na. Minisiri Abulayi Jɔpu Bamakɔ kɔnɔna na yan, ale ye Union africaine maa mafalen kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandilen don ka bila cɛncɛnfuga jamanaw kunna, n'o ye Awa Amɛdi Yusufu ye. Ale kɔni nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ baara minnu bolodalen don a bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union africaine tɔgɔ la. A y'a jira sa k'a fɔ a yɛrɛ nana Mali min kɔnɔna na tan, a diyagoyalen don min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, olu bɛ ka baara minnu kɛ bi, hakilina minnu bɛ u la, olu k'o ta k'o don bɛrɛ la. Misali, ale ka baaraw olu tɛna na kɛ cogoya si la ka fɛn kura sigi sen kan koyi. Jamanaw bɛ ka min laɲini, kɛrɛnkɛrɛnnenya AES jamanaw yɛrɛ bɛ ka mun laɲini, u na baara k'o la. Maa kofɔlen a bisimilala Mali la cogo min na, a kan ka taa Burukina ani Nizɛri o cogoya kelen na. Abulayi Jɔpu kɔni y'a jira la sa k'a fɔ a nana ni hakilina min ye, olu ka ɲi, o bɛ tali kɛ farafinna ka kelenya o ɲɛtaa la, o bɛ tali kɛ degunba minnu bɛ bi, yɛlɛmaba minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi, a bɛ tali kɛ olu bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na. Min ye CDM maaw ye, olu ye barosigi kɛ, barosigi min senfɛ sa, min ye numérow ye, u ye olu jira maaw la. Moriw in kɛra barosigi senfɛ, barosigi min ni CDM ale ni RPPM ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu ma sa, t'a dɔn u b'a fɛ ka fɛn min sigi sen kan, n'o ye Mali kura ɲɛta, Mali kura ɲɛda kura ye. O baara hukumu kɔnɔna na sa, ka se ka pavew ni fɛnw sigi Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, o musakaw ka kan ka bila sira minnu fɛ, u y'o ɲɛfɔli de kɛ kɛnɛ kan. Famara Berete, ale tun bɛ yen. Fasojɔ tɛ marabagaw dɔrɔn kungo ye, jamanakɔnɔdenw fana kan k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ faso baaraw la. O hakilina de kɔnɔ, Collectif pour la défense des militaires, CDM, RPPM, ka fara u dɛmɛbagaw kan, u ye hakilina ta ko k'an ka sigida n'an ka bɔlɔnkɔnɔnaw lajɛya, ka u cɛɲa, ka ɲɛda kura d'u ma. Hakilina min bɛ wele bila maliden bɛɛ ma, bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan, ɲɛda kura di an ka fasow ma. O kadira de kɔnɔ ni kunnafoli kɛnɛ in sigira, yaasa maaw bɛ se ka dɛmɛ kɛ nɛgɛjuru sira minnu fɛ, ka t'olu da ɲɛnamaya malidenw ni diɲɛmaa ye. N'i ye Ovu ta, plus 223, minnu bɛ jamana ko kan, n'o ye Mali ka indicatif ye, donc i bɛ 75 54 77 77. Hakɛ mun i b'a fɛ ka a bila, donc i b'o montant sɛbɛn ka bila ka taa. Donc Orange Money, i bɛ dièse de kɛ, i bɛ dièse kɛ ka 144 composé, ka dièse kɛ. Bon, après i bɛ 8 sɛbɛn. N'i ye 8 sɛbɛn, i bɛ étoile sɛbɛn. N'i tilala étoile la, donc code mun y'a fɔ sisan, n'o ye 73 79 63, o ye spécifiquement ou spécialement opération Mali ɲɛda kura, o ye ale ka numéro de dɛ, ko code marchand. N'i tilal'o la, i bɛ étoile kɛ tuguni ka montant sɛbɛn na, i bɛ étoile kɛ tuguni. Après, i ka code secret mun bɛ e yɛrɛ bolo yen, i b'o fana sɛbɛn. Après, ka dièse kɛ, ka ok kɛ. Moov Money, o ye étoile ye, 166. Après, i bɛ étoile kɛ ka 4 sɛbɛn, ka étoile kɛ. Code marchand, n'o ye 93 73, i b'o fana sɛbɛn, ka étoile kɛ, ka montant mun i b'a fɛ ka ci, i b'o fana sɛbɛn. Après, i bɛ étoile kɛ, i ka code secret. Donc i b'a laban o de la. N'i tilala code secret la, i bɛ dièse sɛbɛn ka ok kɛ. Wari ci siraw yirali kɛnɛ in kan, ŋaniya yiraliw daminɛna, bawo maa caman ka bɔ tɔnkulu wɛrɛw ani CDM tɔn kɔnɔ, olu caman ye donbolo kɛ yaasa ka maaw galabu foni, bɛɛ bɛ se k'i ka kɛta kɛ hakilina in lawasali kama cogo min. Nin baara in kɔni na, an bɛ CDM fo. An ka baara kɔni bɛ kɛ ka CDM accompagner techniquement baaraw taabolo la, ani an bɛ se ka conseil mun d'u ma baara baara cogoya la. Donc an ka dɛmɛ kɔni bɛna k'o de ye nin ko kɔnɔ. Ka kɛ a ka ambassadeur ye, ka kɛ a ɲɛmɔgɔ dɔ ye, o ye ko ɲuman ye, o ye bonyaba min dira ne ma. Donc o bonya, ne b'a mesurer. O baara, n bɛ don a kɔnɔ. Ci min don, a ka di ne ye, ne ka don a la wa. Inshallah, ne se ye fɛn o fɛn min ye, n b'o kɛ. Mais n bɛ weleli bila maliyɛnw bɛɛ ye, minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ, bɛɛ ka wuli. N'Ala sɔnna, ni n tɔɲɔgɔnw, an bɛ Mali ɲɛta bara, n'Ala sɔnna. Bon, hakilina ye ka ɲi trop, a bɛ diya ko fɔ ni dugu jɛra, bana bɛ dɔgɔya. Et puis ni dugu jɛra fɛnɛ, ni pavew dara, mobiliw ni moto ninnu, a bɛɛ tiɲɛni bɛ dɔgɔya quoi, parce que sira ka ɲi, poussière bɛ dɔgɔya, denmisɛnninw ka bana ni fɛnw bɛɛ, a bɛɛ bɛ jɔ. A malona k'a fɔ faso ɲɛda kura hakilina min bilala sen kan fasoden ɲumanya lapasali kama, wari siraw yirali diɲɛmaa la, o kɛnɛ dayɛlɛli kan, an ka jɔnjɔn hymne national tasibila ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ni tora fasoko la, fo ka taa se ka jɔnjɔn di maaw ma ka sabu kɛ u ka wulikajɔw ye, o kɛra kɛnɛ in na waati belebeleba dɔw ye. Polisiso min bɛ Amudalayi ACI la, n'o ye commissariat de l'ACI ye, ale y'i bolo da siganama fila kan mars kalo in ale tile 20. Maa kofɔlen fila in, u kofɔra maa fɛ min ka moto tununna Amudalayi kɔnɔna na. Wulikajɔw la sa, min ye Yusuf Kulubali ye, n'ale ye ACI commissaire ye, ale n'a ka brigade maaw, olu ye wulikajɔ kɛ sa ka t'u bolo da maa kofɔlen kan Jikɔrɔni Parakaw fɛ yen. Jakarta fila in minnu sonyɛna février kalo tile 14 ni tile 15, a taara ye kamalen ale ka so. O la sa, brigade maaw kɔni m'a bila dagirinda la, u ye kamalen jaso ka na ni a ye, ale n'a tɔɲɔgɔnkɛ, n'o o ye BT ye san 20, ale yɛrɛ BD san 19. U fila bɛɛ lajɛlen minɛna Jikɔrɔni Parakaw fɛ yen. Sigana kɔni b'u kan fo ka taa se nin waati ma. Wa u y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni y'u di tribunal tigilamaw ma, sɛgɛsɛgɛli tɔw k'olu yakubaya yaasa ka se ka ɲɛ dɔɔni kɛ nin ko in na. Yusuf Kulubali n'a ka polisilakaw sa k'u bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ma n'o ye brigade maaw ye. Wulikajɔ in ale kɛra contrôleur général de police Yusu Kone ka yamaruya kɔnɔna na, n'o ye polisi directeur ye. Minisiri Dawudu ale ye laɲini min k'u fɛ maaw n'u bolominɛnw lakɔlɔsili o hukumu kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw an bɛ don o la sɔɔni sisan Falaye. Diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye ONU bolokɔrɔta kɛ bolokɔrɔta min sa n'o b'a jira sa k'a fɔ ko jɔnya wale min sera ka ɲɛsin farafinna ko min don danbe tiɲɛ tɔn waleya don o la sa jamana 123 la jamana saba kɔni olu yɛrɛ minɛ n'o ye États-Unis ni Israël ni Argentine olu ma sɔn ka u bolo kɔrɔta waleya in ye jamana 52 olu y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in ko a ma kɛ olu fɛla ye min ye nansarala jamanaw ye sa olu kɔni caman ma sɔn ka bolo kɔrɔta ko in senfɛ min ye diɲɛ seleke naani ye a y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in na jate i n'a fɔ adamadenya halakili ani hadamadenya tiɲɛni ka dansigi kɛ maaninfinya la jɔnya wale minnu kɛra nansaralakaw fɛ ko a bɛ tali kɛ o la sɛbɛn in sa ale kan ka larawuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni tun bɛ ka nin baara in kɛ sa a kun ninnu minɛnen don maa min fɛ sa o ye Gana ye jamana 123 kɔni olu y'a jira sa ko waleya in ko a bɛ se ka tiimɛ bi yaasa min ye farafinna ye a ka se ka bila a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɔnya waleya tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Traoré n'o ye capitaine ye Burukinakaw fɛ yen olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don u yɛrɛ ka yɛrɛya don hukumu kɔnɔ ani fasoden ɲuman waleya kɔnɔna na a ko k'a b'a ɲini Burukinakaw fɛ u ka kɛ u yɛrɛ fɛnw fɛ waleya fɛn minnu bɛ dilan u yɛrɛ fɛ yen u ka olu don ba la don in nin kun y'a sigi ko sabanan ye Burukinakaw olu fɛ yen Côte d'Ivoire tasuma dɔ ye tiɲɛni kɛ mars kalo tile 24 a yirala sa k'a fɔ k'a kɔni kɛra min ye gazi dɔ o de senfɛ gazi in ale kɔni yɔrɔ kɔni sa a ye so caman tiɲɛ Ajawi Kunbekaw olu fɛ yen Port-Bouët ale masurunna na sa ko min ye du caman bɛ yen bi olu kɔni kɛra dundaw maa caman bɛ yen bi olu kɛra dundaw ye Côte d'Ivoire ale dugu in kɔnɔna na AES ni Togo jamana ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye Togo minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Robert Dussey ale y'a jira kunun sini ko min ye AES basigi ni lafiya kɔnɔna na k'o de da ka di farafinna tilebinfɛ jamanaw la kosɛbɛ ko ni maa min kɔni y'a ɲini ka dankari kɛ AES la k'i sigilen tɛ ni ko o ko ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na Marɔkukaw ka service de renseignement maaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min senfɛ sa u y'a jira sa k'u ye lakɔlɔsili kɛ u ka dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ min y'a to sa commissariat min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye u ka jamana yɛrɛ ale ni Espagne polisiw ye sa k'u kɔni boloda maaw kan maa siganama dɔw minnu ye banbaanci ni juguwale kɛbaaw ye n'o bɛ État islamique ale ka yamaruya kɔnɔna na Espagne ale ni Maroc kɔni y'a jira sa ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni u y'u bolo da u kan u ka service de renseignement k'u bɛna kibaruyaw di don nataw la Afrique du Sud ko min ye a jamana ɲɛmaa ye n'o ye Cyril Ramaphosa ye k'ale tɛna na ye G7 o ka lajɛ la min kan ka kɛ juin kalo tile 15 n'a tile 17 nata n'a kan ka kɛ Evian Faransikaw fɛ yen u y'a jira sa ko min ye Ameriki ye ale kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa min ye Cyril Ramaphosa n'ale Afrique du Sud jamanakuntigi ye k'a kana wele kɛnɛ in kan wa Faransi k'o taara o sira fɛ Afrique du Sud yɛrɛ ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw olu ye o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye dɔnkilidala min bɛ Faransikaw fɛ ni rappeur don n'a bɛ f'a ma ko Maître Gims ko ale minɛna k'a bila min ye polisilakaw ka bolo kan nin waati in na warima yɛlɛma ale ni binkanlijɛkulu ko a yera o ko dɔ la sigana kɛra a la min ye u ka parquet national bɛ n'o bɛ anticriminalité kunna sa o y'a jira sa ko ka sɛgɛsɛgɛliw k'olu bonya Ukraine ni ale ka kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na Zimbabwe kɔni y'a jira sa ko ale kamana gannen don sabula ale ka duguden dɔw kɔni nana ta ka taa don ni kɛlɛ in na kɛlɛ min n'olu t'a kun dɔn u t'a ju dɔn wa k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u kɔlɔsi nin waati in na Ukraine ale ka ko taabolo la Volodymyr Zelensky a y'a jira sa ko a b'a ɲini nansara jamanaw fɛ n'o ye Europe ye u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan min ye Irisi ka bato kɔni kana se ka munumunu kwaji sanfɛ kuma tɛ bato minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka taa pétrole ta Irisilakaw tɔgɔ la G7 lajɛ in sa ko min ye Faransi ye kɔni ale bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa Afrique du Sud jamanakuntigi kana na fiyewu kɛnɛ kan Eviankaw fɛ juin nata in na sabula ko Américains ye o laɲini Senegali farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkuluba n'o y'u ka fédération ye ale ye sɛbɛnna don TAS la n'o ye kiiriso ye kiiriso min bɛ Suissekaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kiiri olu tɔgɔ la ka kɛ ni CAF ale ye laɲini min kɛ sa u bɛ se ka kɔn cogo min waleya in kɔni jaabi fɔlɔ kɛra min ye k'a yirala Senegalikaw la min ye TAS fɛ k'u ka jɔnjɔn ma minɛ u la bi a ma minɛ u la fɔlɔ min ye kiiri kɔni bɛna sigi sen kan ni kiiri jaabi bɔra ka kɛ min ye Senegali kan ka sɔn o ma diyagoya la nka nin waati in na Olu tɛ se k'a fɔ k'u ka kupu t'u bolo, u tɛ se k'a fɔ k'a b'u bolo. Baara min bɛ ka kɛ, fo o jaabi o de ka bɔ. An yɛrɛ fɛ yan sa, maa kelen pe o de bɛna taa kɛ cɛbɔ ye maaw cɛla, maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka kɛ fédération ɲɛmaa ye. A yirala sa k'a fɔ ko maa kelen min yɛrɛ don kɔni, bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye. Farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen, min ye club de première division, deuxième division, ligue, groupement fɛn fɛn bɛ yen sa, olu bɛɛ lajɛlen sɔnna maa kelen min ye bi. Commission yɛrɛ fana, n'o bɛ fédération kɔnɔna na, n'o bɛ kalata ko in kɛ, ale bɔra ka kunnafonidi kɛ kununko alamisa k'a ka jaabi bɔ k'a bin. A ko sa k'u kɔni ye sɛbɛn 4 de sɔrɔ. Min ye Muazu, n'a bɛ wele ko Baba Sise, ko ale de ka sɛbɛn ka ɲi, bɛɛ lajɛlen sɔnna min ma sa, ko bɛɛ lajɛlen dafalen don sɛbɛn min kɔnɔna na, o ye ale ye. U tun ye majɛ min y'a jira la sa k'a fɔ ko maa 2 bɛ, olu ye dɔgɔtɔrɔ ye, u bɛ baara kɛ minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na, k'u tɛ se ka don ko hukumu kɔnɔna na, ko olu tɔgɔ fana bɔra a la. Tɔn minnu bɛ yen, n'o o ye farikolo ɲɛnajɛ première division ligue orange ye, o tɔn 14, ligue 7, Bamakɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna 9 kan, k'olu bɛɛ lajɛlen ko sa ko Muazu ka k'u ka cɛbɔ ye. Min ye Amadu Mahamani Sango ye, Alu Keyita ani Jɛnɛba Jalo, k'olu kɔni ka sɛbɛnw filila, ko sabula olu ma se ka maa si sɔrɔ maa min b'u senkɔrɔma don don o la sa. Min ye Muazu ye, a ka sɛbɛn bɔlen min filɛ nin sa kununko, yanni kalata don cɛ, tile 2 bɛ maaw bolo, maa min bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'u ma jɛn ni sɛbɛn in ye, k'a kɛcogo, baara kɛcogo ma ɲɛ. Kalata, n'o ye fédération yɛrɛ ɲɛmaaya kalata ye, avril kalo nata tile 16, o kɔrɔ kɛlɛ tɛna na ye nin ko in na. Min ye Muazu ye, ale ta ye a ka ko ye. Nin bɛ dan sigi kunnafoni na, kunnafoni min dira ma Falaye Keyita fɛ. N'Ala sɔnna ma, bi su in na, babu an bɛna na ale sigi, sabula dɔnkilidala dɔ b'an bolo min ye Makɔnɔ Tarawele ye. Ale yɛrɛ ka kan ka na ɲɛfɔli kɛ a ka dɔnkili taabolo n'a ka ko taabolo la. Yan'o cɛ, kibaruya telima minnu mana sɔrɔ, an na olu da aw tulo ma. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36.